Abelajili oniyantuma ho bisimila hanga jemukan kene kan na ma fuma ko Mali barakɛlaw ka kene alibi ante singé akili jagabɔla kan Mali barakɛlaw ka kene jemukan de do min dabɔlen do an ka jamana barakɛlaw bɛɛ lajɛlen kama e mɔgɔ mun ni e bɛ fɛ ka cakɛda u ka se ka lakodɔn walima fana cakɛda dɔw yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu dɔnnen do tɔgɔ dɔnnen nka a cakɛda yɛrɛ a dabɔlen do fɛn min kama o lakodɔnnen tɛ a kɛra baara sugu o sugu a kɛra fonctionnaire a kɛra diɲɛ baara o baara ye fonctionnaire bolola baarakɛlaw e fɛn fɛn ni e de mago banna ni y'a wele an bɛ taa i ka wele lamɛn nka bi an bɛ yɔrɔ min na o de ye entreprise dɔ ye ko n kuma kan y'a tigi da an bɛna kuma d'a ma a k'a yɛrɛ ko fɔ ma chérie somɔgɔw denbaya ka kɛnɛ baasi t'o la nse an bɛ fɛ i k'i yɛrɛ présenter an lamɛnbagaw ye d'accord bon an lamɛnbagaw bonjour ne tɔgɔ ye Jɛnɛba Tarawele ne bɛ baara kɛ AGESIF Mali la AGESIF Mali ye agence immobilier dɔ ye Mali kɔnɔna la yan donc an ka baara bɛ mun kan a bɛ boli so feere terrain feere o ni ka logement sociaux jɔ ka proposer entreprise la u ka ta u ka baarakɛmɔgɔw ye janni u ka retraite cɛ an m'o ko kɛ et puis en plus de cela an bɛ duplex so fɛnɛ jɔ k'a di cadre ma. mais aw yɛrɛ ka entreprise in kɔnɔ e bɛ baara suguya jumɛn de kɛ o la. entreprise in kɔnɔna la ne ye commercial de ye. commercial. ne kɛlen i n'a fɔ agent commercial. agent commercial olu bɛ mun baara sugu kɛ olu ka baara ɲɛsinnen do mun de kama. agent commercial ka baara ɲɛsinnen do ka taga client de ɲini ka taga produit yira u la entreprise bɛ fɛn minnu feere ka taga o yira u la ka fɔ u ɲɛna et puis produit in ye fɛn min ye ka expliquer u ye kosɛbɛ ka ɲa fɛn min do et puis a b'u nafa et tout mais o tɛ kɛ an bɛ cible dɔ de ɲini ka bɔ groupe dɔ la i n'a fɔ marché de do donc an bɛ mɔgɔ dɔw de kɛrɛnkɛrɛnya k'olu sugandi fɛn in bɛ sɔn ka ɲa olu de bolo quoi donc n'an y'olu sugandi sisan nɔ an bɛ t'u fɛ yen ka taga produit yira u la ka produit ko f'u ye u k'a ladɔn o ka kɛ produit in fɛ ka sɔrɔ ka n'an fɛ yen ka na sanni kɛ. d'accord an ka baara o rôle de ok AGESIF kɔnɔna la. mais agent commercial yalima a suguya ka ca. agent commercial suguya ka ca parce que agent commercial bɛ yen commercial fɛnɛ bɛ yen mais comme ne filɛ ne ye AGESIF Mali la ne ye commercial de service commercial bɛ yan nɔ donc ne bɛ baara kɛ ne ye salarié par contre agent commercial fɛnɛ filɛ olu b'an bolo olu bɛ baara k'an ye de olu bɛ taa client fɛ yen k'an ka service produit ninnu proposer client ye n'u y'a proposer client ye sisan u b'a ɲɛf'u ɲɛna an ka produit ye min ye et puis an ka titre foncier et puis an ka permis d'occuper ninnu papier jɛlenw ninnu nɔgɔ t'u la et puis terrain minnu b'an bolo an yɛrɛ ka entreprise ta de don donc u bɛ t'olu ɲɛf'u ye ka mɔgɔw la convaincre ni a diyara minnu ye u bɛ na an fɛ yen entreprise la an bɛ taa yɔrɔ yira u la n'an taara dugukolo yira u la n'a diyara u ye ko soit so donc n'a diyara u ye sisan u n'an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an taara ɲɔgɔn fɛ n'u ye yɔrɔ ye u bɛ na ka sɔrɔ ka na sanni kɛ bon n'u ye sanni kɛ agent commercial ye pourcentage dɔ b'a ye i n'a fɔ a bɛ se ka 5% sɔrɔ ou soit 10% a bɛ dépend contrat kɛcogoya la donc o bɛ d'olu ma mais moi en tant que salarié ne bɛ n ka salaire sɔrɔ en plus de cela ne bɛ pourcentage fɛnɛ sɔrɔ ne ni mɔgɔ ɲini ka na. ok d'accord o faamuyara nka une fois que n'i kɛra agent commercial ye fɛn jumɛn de wajibiyalen do i kan a baara hukumu na. fɛn min wajibiyalen do i kan ne yɛrɛ bɛna min fɔ baarakɛyɔrɔ la agent commercial ka baara ka bon kojugu parce que e de bɛ bɔ e bɛ taa kɛnɛma e de bɛ taa marché ɲini mɔgɔw marché ɲini ka na di entreprise ma n'i y'a mɛn entreprise ka yiriwa agent commercial de sen b'a la parce que ale de kan ka taa client ɲini nafolo ka na don entreprise kɔnɔ entreprise ka wari sɔrɔ ka tila ka dɔ wɛrɛw fɛnɛ proposer mɔgɔw ye donc an bɛ bɔ an bɛ taa service de ɲini ka na. nka walasa i bɛ se ka kɛ agent commercial ye i kan ka kalan sugu jumɛn de kɛ.
Bon, n'i bɛ fɛ ka kɛ agent commercial ye i bɛ taga n'i ye bac sɔrɔ i kan ka bac plus 2 de sɔrɔ minimum ou soit BTS ka technique commerciale kalan k'o kɔnɔna la ou soit marketing et la communication donc n'i y'o kalan kɛ sisan i bɛ se ka kɛ agent commercial ye ou soit i bɛ bac plus 5 ɲini n'o ye maîtrise ye donc i bɛ kɛ agent commercial ye o bɛ ko nɔgɔya i bolo kosɛbɛ kosɛbɛ n'i taara client ɲini négociation kɛcogoya la i tɛ se ka fɛngɛ dɔɔnin parce que client sɔrɔli filɛ a ka gɛlɛn i bɛ taa client fɛ yen fɔlɔ de k'a dɔn i bɛ i ka produit ɲɛfɔ client ye n'i y'a ɲɛfɔ client ye client de kan ka hakilinata f'i ye bon nin fɛn in de ka di ne ye ne bɛ nin de kɔ ne bɛ nin de kɔ ne bɛ nin de kɔ donc n'i y'a faamuya o ɲɔgɔn b'i bolo i b'a fɔ ah ça tombe bien donc nin yɛrɛ fɛnɛ b'anw fɛ yen i b'o proposer client ye ka client kɛ ka aw ka produit service dɔn o y'a sɔrɔ i y'a hakilinata dɔn ka ban donc a ka o dɔn o fɛnɛ ka diya ye i n'a fɔ hakilinata min tun b'a kunkolo la o t'a ɲɔgɔn a ka sɔrɔ ka na sanni kɛ. Bon, mais sisan ni mɔgɔ min ye a kalan kɛ o tigi kan ka taa entreprise suguya jumɛn de la walasa a fɛnɛ bɛ se ka ta i n'a fɔ agent commercial. Bon, Mali kɔnɔna la o ka ca ni mɔgɔ min y'a kalan kan i bɛ se ka baara kɛ service privé bɛɛ la. Privé bɛɛ. n'a y'i diya i bɛ taa banque la i bɛ taa Orange ninnu na ou soit Malitel ninnu i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ yan cogo min na comme agent commercial minnu mago b'a la sauf mɔgɔ kelen minnu tɛ se ka agent commercial ta o ye médecin ye o ni avocat et puis service public état ka service olu tɛ se ka agent commercial ta. Ok, d'accord. Nka u ka sarako ta fan o bɛ cogoya jumɛn de la? Bon, sarako kɔnɔna kɔni ici quand même je suis payée mais contrat kɔnɔna la o ye secret ko ye hali ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn tɔw tɛ se ka bɔ a kalama min bɛ di ne ma. D'accord, o tɛ baasi ye an bɛ pan o yɔrɔ kunna. D'accord. Nka est ce que agent commercial fɔ cogoya in wele cogo wɛrɛ b'a la min ni nin fana tɛ kelen ye? Bon, mɔgɔw kɔni bɛ wele cogoyaw ka ca mais m'o fɔ tubabukan na bamanankan ma nɔgɔn. Agent commercial bɛ se ka wele comme une personne qui négocie. Donc un conseiller d'achat. En plus de cela, c'est un conseiller aussi en plus de cela. Et puis c'est un technicien commercial. En plus de cela aussi, on peut l'appeler cadre technique commercial. A bɛ se ka wele o fɛnɛ la a tɔgɔ fɔli ka ca. A bɛ se ka wele agent commercial aussi. Nka danfara jumɛn bɛ agent commercial ni commercial cɛ? Danfara min bɛ agent commercial ni commercial cɛ. Commercial o bɛ baara kɛ entreprise kɔnɔna de la. Entreprise ka département dɔ bɛ yen n'o ye service commercial ye. Ale bɛ baara kɛ yen en même temps chaque mois elle est payée. Par contre agent commercial filɛ ale tɛ entreprise ka baarakɛla ye. Travaille pas dans l'entreprise mais a bɛ taa client ɲini ka entreprise ka feerefɛnw lakodɔn o ka na ka sanni kɛ entreprise bolo. Ok, mais i bɛ nin service in na a bɛ wagati joli bɔ? Maintenant ne bɛ nin service in na comme commercial ça vaut 2 ans et demi maintenant. 2 ans. Ok. Mun de y'a to e ye nin choisi? I ka o question diyara n ye kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ ye kalan min kɛ o ye marketing ye. Ça c'est le marketing et la communication. Donc marketing et la communication ye filɛ ne y'a choisi don min na a kalan depuis université la n kɛlen ka bac sɔrɔ n y'a choisi de min kɛ a diyara n ye. Mun na parce que kuma ka di n ye o ni feere ka di n ye fɛnɛ ka fara o kan. Donc ni ka mɔgɔw kɛ ka fɛn lakodɔn ka produit kɛcogoya fɔ cɛɲumanya la ka fɔ mɔgɔw ka mɔgɔw latire o ka fɛn san o ka di n ye kojugu. Ok, o faamuya. Donc n sɔrɔla ka taa kalan in kɛ. Bon kalan in kɔni a ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que même là maintenant grâce à l'étude marketing et la communication je m'en sors. Ni n taara client fɛ yen j'arrive à les convaincre machallah. Ala k'o tɔ kɛ ɲɛtɛ. Nka kabini i ye baara in daminɛ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la i ni client cɛ walima service yɛrɛ kɔnɔna na i ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ? Bon n bɛ se k'a fɔ baara in côté yɔrɔ la au début parce que n tun tɛ immobilier fɛn dɔn mais n b'a dɔn Mali in kɔnɔna na
papier ɲagami kow b'a la a ma nɔgɔ donc jani n kun ka client sɔrɔ a kun gɛlɛyara kosɛbɛ n ka chef yɛrɛ o kun ye n bila ka taga sugu de kun kɔnɔ fɔlɔ les marchés de Bagam k'an bila ka taga an ka o terrain dadumanw yira sugu kɔnɔ mɔgɔw la k'a lako f'u ye donc u ka fɛn k'a fɛ ka dɔn mais u kun bɛ ka siran u bɛ ka fɔ terrain da ka di cogoya min na est ce que n'an taara a tɛna kɛ papier foyi ne ko n ko ayi n ko papier foyi tɛ n ka entreprise yɛrɛ taara fo ka n'a kɛ n ye sira a dɔw la convaincre u nana sanni kɛ mais ala fo la donc o bɔlen kɔ a la kɔfɛ tuguni service côté yɔrɔ la i bɛ client minnu fɛnɛ ɲini extérieur la donc pour que ka entreprise lakodɔn o ni service an bɛ service min proposer k'a lakodɔn n ye gɛlɛya fitinin sɔrɔ parce que i bɛ se ka taa dɔw fɛ yen i b'i ka produit yira u la u b'a lajɛ u b'a k'i ɲɛna i n'a fɔ u b'a fɛ ka sɔrɔ bon n'i kɛra agent commercial ye fɛn bɛɛ b'a kan na ka sɔrɔ o ɲɛ bɛ se ka kɛ e yɛrɛ la donc e ɲɛ kɔrɔ o début o b'a yira k'u intéressé don produit la kɔfɛ o tila k'i wele k'u b'a essayer k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛ yɔrɔ côté mais comme o temps tɛ yen nɔ dès le début m'o yir'u la o ka ko bannen ye o ka numéro bɛ supprimer parce que o tɛ sanbaga ye ok an yɛrɛ formera k'o f'an ye fɛnɛ mɔgɔ b'o kɛ donc lui c'est pas un client i b'i pan o kunna baasi tɛ hali bi an lamɛnbagaw an bɛ mali baarakɛlaw olu ka jɛmukan o kɛnɛ de kan ni aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka an ka nin jɛmukan in k'a jukɔrɔma tintin baɲumankɛ tɔn mɔgɔw an ka kunnafoni o bɛ émission in kɔrɔ a bɛna y'an wele an bɛ aw jaabi n'ala ka jɛ nka hali bi i bɛ agent commercial baara in tɛmɛnen kɔfɛ est ce que i bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min n'o fana tɛ kelen oui n bɛ dɔ kan da bɛ se ka s'o fana ma awɔ comme agent commercial in filɛ baara filɛ an nana diya n na bon Dieu merci n fɛnɛ ye n ka entreprise pour le moment o créé n yɛrɛ n'o ye styliste baara ye styliste on peut dire aussi modéliste aussi o baara in n y'o daminɛ a ma mɛn o ye mun baara sugu ye o ye baara min ye ka fini kala ka ɲa n'o ye tisi ye o ni ka an ka bololabaarakɛlaw ka bɔgɔlan kanu ɲagami k'o feere i n'a fɔ cɛ ɲumanba ni filɛ nin e yɛrɛ la tan ne kɔni ka ɲi merci olu bɛ baara kɛ fan jumɛn de la ne pour le moment ne ka baara kɛ ni n ka styliste o ka yɔrɔ bɛ golf la mais n yɛrɛ bɛ ka n ta labɛn fɛnɛ golf ɲɛfɛla la a ka yɔrɔ ɲɛfɛ na ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ styliste ye sisan est ce que a bɛ kalan de demandé wa ou bien a bɛ cogo di fo wajibi de i ka kalan de kɛ ou bien a ko bɛ cogo di bon fɛn bɛɛ bɛ dépend passion na ne kɔni t'a sɔrɔ la passion ne fɛ et puis ne m'a kalan kɛ komi n bɔra k'a f'i ye ne ye feere o ni kuma kalan de kɛ marketing et la communication donc o tagabolo ta yɔrɔ min na ne y'o kalan de kɛ mais nin baara in ko ye ne ka rêve d'enfance de hali ni ye nin modèle sɔrɔ la togoya min na parce que n taara n yɛrɛ ka fɛngɛ go fɔ ka taa yɛrɛ kɛ n ka styliste ye donc a ka nin kala ka di yan donc a nan'o cogoya de la a nan'o cogoya de la depuis j'étais petite mode domaine ka di n ye mais je savais que ici au Mali formation kɛyɔrɔ kɔni tɛ yen donc n'i b'a kɛ i bɛ taa SORL la mais sisan a bɛ ka na mais olu ta ye min ye olu ta ye ka tailleur de former n'o ye Marijamu Ɲare olu bɛ tailleur ni salon baarakɛlaw de former ka olu ta y'o de bon u ka mɔgɔw bɛ se ka bɔ aussi comme styliste mais ne kɔni bolo si fɛngɛ domaine kɔnɔ ten tɔ kosɛbɛ d'accord mais n'i bɛ fɛ k'a baara daminɛ sisan wari joli ɲɔgɔnna kan ka k'i bolo dɔgɔyalen ne kɔni ne ye n ta daminɛ ka sɔrɔ dɔɔni de tun bɛ ne bolo kɔnɔ ne ko pourquoi je vais pas m'investir dedans parce que n ye dɔw de ka kuma lamɛn o tigi ko je peux me permettre de dire son nom? Bien sûr, d'accord, comme c'est un ami et puis mon ɲɛnɛma il s'appelle Malik Diallo n y'o de ka émission na ye Robert Disaka tema na donc o tun bɛ ka kuma entrepreneuriat kan a ko a ye différence fɔ entre entrepreneur et puis un commerçant a ko kɔnɔna la k'a débat kɛ ɲɔgɔn dɔ ko
commerçant ye jɔkɔrɔmaw ye entrepreneur ye ko non jɔkɔrɔmaw tɛ entrepreneur ye jɔkɔrɔmaw ye commerçant de ko mun na a y'a fɔ donc ko commerçant o de bɛ se ka dɔrɔmɛ 1 don minɛn na ka dɔrɔmɛ 2 ɲini a kan alors que entrepreneur filɛ ale bɛ wari don fɛn na a gagne na a ma gagne a kɔni b'a don a la parce que a fɛn baarakɛta in de ka d'a ye a b'a nin kun n'a dusukun na bon depuis a enfance a b'a kɔnɔ k'o ye a danfara ye mais a ye caman wɛrɛ fɔ a kɔnɔna la i n'a fɔ ka ca dɔɔni kafɛ bɛ da de d'accord o tɛ baasi ye nka nin baara in yɛrɛ kɔnɔna na i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ ale fana na kabini a daminɛ wagati fo ka se bi ma bon n kɛlen k'ale ka émission lamɛn o ye motivé n ko pourquoi ne ka rêve d'enfance ye ka kɛ styliste ye donc ka fini kala ka ɲa a ka mɔgɔ attirer mɔgɔw ka san o de ka di ne ye fini yɛrɛ fɛnɛ ka di ne ye o fɛnɛ de nature surtout a kalali ko ɲuman n ko donc ne bɛ n engagé a la a ɲana a ma ɲa mais vu que ne ka passion don et puis ale ye kumakan min fɔ o kosɔn ne bɛ engagé a la donc ne sɔrɔla ka wuli ka engagé au début c'était pas facile et puis même mon papa aussi o kuma danna don min na o bɛ ne kɛlen ka n ka feerefɛn fɔlɔ sanni daminɛ o bɛ ne y'a la o ko ma fille e bɛna se ka nin kɛ e tɛ nin fɛ n ko non papa n ko t'inquiète n ko n bɛ nin kɛ ni Ala sɔnn'a ma donc lui il savait pas que an kɛlen ka débat la ye ni débat kɔnɔna la kumakan min fɔra o ye ne nafa quoi donc ne y'a fɔ a ɲɛna ten fo ka na kɛ n ye a daminɛ n kɛlen ka daminɛ première personne min fɛnɛ ka fini don o kɛra ale o y'a yɛrɛ minɛ a content na a taara n'a ye o baarayɔrɔ la a teriw fɛnɛ y'a ye o ɲɛ bɔra a fɛ o content na a yɛrɛ content na a ko ni y'an denmuso ka baarakɛ nɔ de machallah ko k'an dɛmɛ ni dɔw ni u yɛrɛ fɛnɛ ka to ka na awɔ a kɛra o de d'accord mais sisan e bɛ ka nin baara fila k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ est ce que a tɛ ka gɛlɛya lase ma i ka baara dɔ in fana na parce que n'i y'a jateminɛ ka baara fila kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko bɛ cogoya min na bon a tɛ ka gɛlɛya lase ne ma ne kɔni bolo adamaden n'i ka kɛnɛ ye i ni na i sen fila kan i bolo fila kan ye donc i kan ka baara de et puis baara de bɛ mɔgɔ nafa plus précisément an musow yɛrɛ fɛnɛ n'i y'a mɛn i b'i ka indépendance sɔrɔ baara de don donc nin fila bɛɛ ne bɛ se k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ne kɔni ne bɛ ka baara kɛ yan ni ne jiginna ka bɔ yan ne bɛ taa n ka styliste fɛ yen ka taa la o bɛ ka mun baara jumɛn de kɛ tuguni finiw ko la donc yalima a avancera wa produit min b'an bolo a avancera wa commande min b'an bolo n'a avancera ou pas ne bɛ t'o ɲɛɲini ko dɔn o ni ka a tɔgɔw jateminɛ ka bolo kɔfɛ n bɛ bɔ yen parce que n kɔni bɛ don so yɛrɛ kari la a kɛlen bɛ ka dɔɔni ta fɛnɛ n teriw ka temps kan ni n teriw cɛla temps kan mais ça va d'accord nka sisan ni e ɲɛ sɔrɔ nin baara in na sisan silisiya baara in na est ce que don n'a nataw la i bɛna sɔn ka mɔgɔ dɔw ka olu fana kana a sira kan walima fana ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka jɛ ka baara kɛ ni e ye e ka hakilina jumɛn ko la i n'a fɔ an caman b'a dɔn cogo min na jeunes ka ca minnu tɛ baara la n'o ka sugu présentera sisan e b'o kɛ cogo di bon pour le moment kɔni jaka baara kɔni ka di ne ye o de y'a to ne yɛrɛ komi n tɛ se kalali la mais n kɔni bɛ se ka idée di o de y'a kɛ n ye styliste ɲini an ka idéw fara ɲɔgɔn kan an ka to ka fini kala ka fɛn ka di mɔgɔw ma ka kala ka di mɔgɔw ma minnu b'a fɛ ni ne ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min fɛnɛ n'a ka d'o ye o ye diya ne yɛrɛ kosɛbɛ ne b'a gɛrɛ n na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔ kelen baara tɛ fɛn ye o ni mɔgɔ caman n'aw jɛra ɲɔgɔn kan ka idéw fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ a bɛ entreprise bonya et puis a bɛ dɔ bɔ chômage la fɛnɛ jamana kɔnɔ d'accord mais sisan tagalen ɲɛfɛ projet jumɛn wɛrɛ b'i bolo ka fara nin kan projet min kɔni bɛ n bolo ni ala ye nin styliste in ko diya n na k'a yiriwa n bolo n ye n passionné don fɛn wɛrɛ la n'o ye sɛnɛ ala k'a nɔgɔya nka n'a fɔra k'e ka choix kɛ agent commercial baara nin na sa i bɛ jumɛn ta
agent commercial Ninia. Beaucoup de nègres passion. Ne venez pas. En même temps, agent commercial Kadia parce que tra kala de que. Donc, du coup, afla de Kadia, mais nègres passion, ne venez passion. Ok, donc la série jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma ka ni baara fila ninnu bɛɛ hukumu kɔnɔna na weleda jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. Weleda min kɔni bɛ ne bolo entrepreneuriat yɔrɔ fɛ ne kɔni bɛ fɛ jamana tigiw ka wuli ka anw dɛmɛ plus précisément musow k'an musow dɛmɛ ka dɛmɛ lase anw ma an ka se ka baara k'an yɛrɛ ye o ni ka jamana fɛnɛ bɔ nɔgɔ la parce que ni muso ye baara kɛ a ka ɲi jamana ma a ka ɲi dugu yɛrɛ fɛnɛ ma quoi non seulement a bɛ dɔ bɔ chômage la parce que muso de ye denwolobaga ye muso bɛ se k'a la den gɛrɛ a la den mana kɛ cɛ a mana kɛ muso ye a bɛ se k'a gɛrɛ a yɛrɛ la a ka baara in entreprendre a fɛnɛ n'a kɔrɔbayara a fɛnɛ bɛ se ka don a sira fɛ o kɔni ye nafa belebeleba ye ne fɛ ne bɛ fɛ ka an dɛmɛ ka to ka dɛmɛ don an ka jeune filles ni muso n'an baw yɛrɛ bɛɛ ma. D'accord. Nka o kɔfɛ fɛn wɛrɛ t'i bolo k'o lase an balima musolakaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fara nin kan. Kumakan kɔni bɛ ne bolo k'a lase an balima musolakaw ma surtout n yɛrɛ filan muso ka fɛn fɔlɔ-fɔlɔ d'après n'i bɛ kalan na i parents b'a fɔ i cɛ fɔlɔ ye ka diplôme ye n'i tilala kalan na i cɛ ka kɛ min yɛrɛ o ye baara de muso n'i ye baarakɛla ye tu seras indépendant mɔgɔ tɛ n'a fɔ k'a bɛ manamana ko ɲɛsin ma mɔgɔ tɛ n'a fɔ k'a bɛ kulonkɛ sira ta ɲɛ parce que a ɲɛ b'a la i bɛ sɛbɛ sira de kan et puis i bɛ sɛbɛ sira kan et puis i bɛ taga ɲɛ fɛnɛ sira kan donc n balima musolakaw an ka baara kɛ o de b'a nafa o bɛ dɔ bɔ cɛw yɛrɛ ka kuma caman n'u ka keleyaw la. Ok, d'accord. A lamɛnbagaw hakili la aw ye caman faamu Jɛnɛba Tarawele ka nin kuma ninnu na ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ an lamɛnbagaw hakili la aw ye caman faamu Jɛnɛba Tarawele ale ka nin kuma ninnu na an b'a fɔ aw yɛrɛ ko aw ni ce aw ka lamɛnni la aw ni ce aw yɛrɛ ye ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye.